بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهل سيدنا محمد وسلم. الله حي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أستعيل ذكرك قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. ربي زدنا علما نافعا. وبعد أيها المسلمون والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أبلما السلام أبلما DMS TV سيجون نورما بان لجل كجكلو جاء أني مسو دمسة أني مبكرة أمي ألافو أمي ألا بركدا أمي ألا والنجمانو لهلا بلا جنيكا ألما سو الله سبحانه وتعالى ديكو كلمة جنون آدم دون دفوشكما فباتو. Amkila ka ala fungo tuguni ka ala barkada ngo tuguni ala migo konanya fo ka barkada ka be do franka aban sinsi aba barka abe do franga fo ka sal kiyama joduma ame ala deli ala ka do franga ala kan sinsi ala kan barka hukum konana nema yinin kishinin barka yinin chama moyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ako ke bamna ta ka bajoka Abdullah ka turangele sinsafa ka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu min sallallahu ka shenkele ala na ka melego be soli ka shenta hukum na ba fa tare tare aw bismillah ana me kunga ko jamuka mandi kono na jamuka mine aw te dunaya kan nan ka mako don mako ka kene arabuka nan ka mako majlisul ulama don ba ka kene jamuka mine DMS TV si norma bane abla singa dogo kun wal masanga ni sanga ami don mako wele ugana nga nyong masala nga nyong baru dine kene ba wal madina baru bawla mambe tekniki la ambal make sakodo David ama fuka barkada ala nyakada amma kuma galamani aw balma ken aw denga ustaz Abdul Aziz Muhammad Dumia Madu Dumia denga am ala delala ka barka do ani chorban shila anga don maga mambulu korante kuma janya mina kuma dama ko sababa ke alina kundo am balma ken anga ustaz Ba Fadilatu Sheikh Mamadou Sangare ka bo sawalibugu am ala delala ka barka do ana shila ustaz Sangare assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بعد أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أمي على فوق على وليمان دو مسامي أنفرنوا ني كني سان مباني كيا ala fole wala ñu mandone ko fe ka kishini na mayina ala fe ko ke dafa na sahira maka nodi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam nambore amedo ke jamane dine karamo babbe karamo fe fe kele no ga glegi bo wala sa salama dine bi saka tanya fe chugamina amedo ko beladile kayina ala fe shijani kenan la mo ala bulala ka danu beladile mu'min ya rabbi nambore ama awira fu aga jija na ka chesirila wakati kado karamogo ga kulabo uyemi fami ala ga dine la ka saga joma ka karamogo bla ola mayina ala fe ala kana na udese amin ya rabbi taqbulu mago be feo fena war ko la fokata se ona nyona waroma mayina ala fe ala ko na kana obelajele amin aw dinge ana ka kala ne babulu ambi nodi Mamadou Sangare inshallah taala ni sigoro benen no solbuguma wala nasula ametani wala dai choga mina inshallah taala
aban bila sira. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibi Muhammad al-Mustafa. Balma al-Islami balma DMS TV studio norma ban lajel ke jekulu ce ani muso demse ani mabakro an ku yanya fo aw nyana kuma nyabla kuma ko nana balma kana nga ustaz ba fadilatu Sheikh Mamadou Sangare sabal bugu wasi robben yema ame ala deli ala ka barka do anashila ame sabal bugu ko bela jenen fo al ustaz Mamadou Sangare tola o kum ko nana amunu mega na jey registrant fe ame mi na fe akani page ni aka aimer aka partager aka klaka j'aime bla ko so wa ke ame ka baran ke awde ustaz Sangare falyatafaddal mashkura wala ustaz ame ala fu donc an yera kunya kanuga kuma wala dam ka bi o de kabaira na fara ko kabaira o ye belebelebaw ye mun belebeleba ala soso belebelebaw walma jurumu belebelebaw jurumu minnu ni i sera n'a ye ala ma lahara jodo i komi ala ye nɔgɔya masa ye n'ale ye min kɛ a kɛbagaya kɛ n'i donna arijinɛ kɔnɔ a hinɛri la n'o tɛ n'i sera n'a jurumu kelen o kelen wala ala y'o tigilamɔgɔ tɔgɔ effacer ka bɔ arijinɛdenw ka lisi la a jurumu ka ca kosɛbɛ ni wagati an dɛsɛ ka bɛn yɔrɔ min ma ni ala sɔnna a balimaw tulo garisɛgɛ mana kɛ min ye o bɛna f'u ye o de y'an ka walanda ye bi an bɛ kuma min kan donc n'a fɔra ko alikabair ale ni maase bɛɛ ye kelen kabaira kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ala sɔsɔ jurumubaw nu sawaun akanati maasin kalbiya كالبغضاء والحسد أما ظاهرية كالزنا والسرقة وحقوق الوالدين الله أكبر donc n'a fɔra ko jurumu babaw a dɔ bɛ se ka kɛ i b'a fɔ jurumu minnu bɛ kɛ dusukun yɛrɛ la ani i bɛ ye min kɛli la bon min ka gɛlɛn yɛrɛ ɲɛnɛmaya la o de i bɛ jurumu min kɛ i dusukun na dusukun ka ko ka bɔ la o de ka gɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ ka bɔ hasidiya la hasidiya ye jogo ye n'a ye adamaden dusu sɔrɔ fo n'ala faral'i kan sinon o tigilamɔgɔ halakilen ne an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala kana kɛ hasidi ye o la ani i yɛrɛ bɛ ye ka minnu kɛ jurumu na n'a bɛ f'o ma ko jɛnɛya ka taa se sɔɔniw n'a bonyanko ma ni ala sɔnna ma an bɛna kuma o de kan bi o la ala kira sallallahu alaihi wasallam ko a ka hadisa sahihu dɔ la Bukhari ye min nakali a ko akbarul kabair ko jurumu min ka bon ni jurumu bɛɛ kabaira bɛ yen mais akbarul kabair min fana ka bon ni kabaira ye kabairaw la kabairaba fana ala kira bɛna o fɔ a ka sahabaw ye a ko a fɔlɔ-fɔlɔ al-ishraku billah o sase ko ka jɛɲɔgɔn ɲini ala la walima fɛn ka ye e bolo min bɛ ala place la bato fɛn fɛn kan ka kɛ ala ye e bɛ k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ ala subhanahu wa ta'ala wala makuntagala sunna ko ka fila fara ala kan o sase ala ma jɛni ɲɛ dɛ ala ye diɲɛ da ka lahara da mun bɛ fɛn ye e bolo ko bɛ e nafa mun bɛ fɛn ye e bolo ko kan ka bato min ma kɛ ala subhanahu wa ta'ala ye yala yirinin de don wa jɔnni de don wa e yɛrɛ ye yiri min dilan e bɛ se k'a fɔ ma cogo di ko i ka ala o bɛ se ka mun ɲɛ e ye boli min n'i y'a sigi tile la n'i ma taa ta ka bɔ yen o sase a tɛ se ka bɔ a nɔ la wala ala kan ka kɛ kelen bato bɛɛ lajɛlen na ala kira y'o fɔ ka sahabaw ye a ko al-ishraku billah ko ka fila fara ala kan o fila fara ala kan ye jumɛn k'ala ta'ala ala ye ka to ka kɔrɔna kɔnɔ a ko wa iz qala luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunay la tushriku billahi inna ash-shirka la zulmun azim Allahu akbar ni nabi ɲuman ba ye dɔw ko kodɔnna don dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔw ko nabi ɲuman don ale de y'a den waju kosɛbɛ dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kan ka nabi ɲuman n'a ka maa dɔw ko maa ɲuman don dɔw ko nabi ɲuman don dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn ko ala mais an kɔni bɛ min kan dɔrɔn kodɔnnaba don hakimin don alhamdulillah alhamdu de kan hakimin don k'a fɔ hakimin don kodɔnnaba don wa a ye jija walasa a bɛ se ka den koro k'a bila ala sago la cogoya min na nin y'a den waju dɛ nin ye wajulu k'a den ye an bɛ don min na ko bi ni mansaw y'o ko o denw ye bi cɛnni caman bɛ diɲɛlatigɛ la bi o sisan a bɛ nɔgɔya masa min n'a denw bɛ sigi ka masala ala ko sira kan o dɔgɔyara an ka duw kɔnɔ bi n'i ye masa ni denw sigilen c'est à dire baro la k'u bɛ ɲɔgɔn bila sira kan i bɛ taa sɔrɔ commerce sira walima fɛn wɛrɛ sira mais ala ko sira ni cɛ in ye o de ta n'o ye ni hakimu ye a ko a denkɛ ma a ko n den ko kana fila fara ala kan a ko i ka dɔn k'a fɔ filannikafɔ min filɛ nin ye jurumu de don jurumu na ka bon kosɛbɛ la zulmun azim ala ye filannikafɔ wele ko tɔɲɔni parce que maa o maa ye fila fara ala kan i yɛrɛ de tɔɲɔ parce que sara foyi t'i la fo n'a bɔra jahanama la ni kodɔnnaba in a y'a den waju k'a kana fila fara ala kan
Qur'an aya wara tuguni ala ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ko ali alati yafafiyo mo mi fe wara batu ka farali alaka kato yafafiyo ti yafa ayi Allahu akbar flan ka fuya ko ni sarano yi ka minona lahara jodo a eki i mabo yafala sadi alaka hine na ga yafa e sento la fiyo parce ala yero fo ko kati yafa Allahu akbar ko me ko fami flan ka fuya jugoro wa yaghfiru ma duna zalika mi make flan ka fuya jurumu me flan ka fuya juguma ko absugo yafa yasha liman yasha mogoye mogom ya reja ha o yɛrɛ tɛ bɛɛ fɛnɛ dɛ mɔgɔ min y'a diyan o bɛ se ka kɛ i b'a fɔ mɔgɔ jumɛn mɔgɔ minnu ye kojugu kɛ diɲɛlatigɛ la ka jurumu kɛ diɲɛlatigɛ la ka tila ka nimisa u nimisara a kɛli la wala ala bɛ se ka yafa dayɛlɛ u ye mɛ an ka tubi bilama an b'a fɔ bi ko an tɛ nin kɛ sini an bɛ tila ka segin a ma tuguni i b'a fɔ ala yakarilabɔ ala t'u yafa a ko man yushrika billahi faqad iftara isman azima ko ni maa min ye fila farali ala kan k'o tigilamɔgɔ kɛra jurumubatigi ye osazi donc akila ga fo aya wora tukun ako fa kadi dolla dolalan baida ko tikila mugo filla mi ro jana Allahu akbar wala kuma kunta la sunara flan ga fo ya mai ka yira ga fo flan ga fo ya mugo mi yake jana tigale no kasana jurmuye ko alhayo tikila mugo harami arjina ma pew o aya de flani ako man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimina min ansar osazi akoni mawo maye fla fara alaka ko ala y'o tigilamɔgɔ farikolo haramiya arjana ma ko ka tila ka jahanama k'i sigiyɔrɔ ye Allahu akbar jahanama ma ɲi dɛ ala ye jahanama dilan san 3000 wa a ko k'a ma dilan mɔgɔ foyi ye fo n'a bɔra ala sɔsɔlaw la bon filanikafɔkɛla mɔgɔ bɛ yen k'e bɛ ka fɛn wɛrɛ bato n'a ma kɛ ala subahana wa taala dugukolo sanfɛ dogo la bange la a yirala mɔgɔw la a ma yira mɔgɔw la a b'i bolo so kɔnɔ a b'i bolo yɔrɔ o yɔrɔ k'e de bɛ k'o bato i b'a fɔ ala k'i pɛrɛn n'i ka jahanama kɔnɔ don ye an ka kuma tɛ nin bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul maida aya 72 n'i y'a dayɛlɛ i bɛ nin sɔrɔ a kɔnɔ suratul Maida aya 72 ani 2 ni maa min y'a dayɛlɛ sisan i bɛ nin sɔrɔ a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko an ka usazu ka kuma tɛ ni ala subahana wa taala ka kuma kan ye donc mais cogoya dɔ b'a la a fɔra de ko ni maa min sara n'a ye kuma kɔrɔ ten k'a fɔ mɔgɔ min ka baara kɛra filanikafɔya diɲɛ kɔnɔ ko debi diɲɛ na k'i sigiyɔrɔ bɛ jahanama ma la n'i bɛ se ka tubi ka sigi parce que ala ye tubi dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen a ko de ni maa min sara n'a ye kasi n'a ye ala ma lahara jɔ don o la kɔni yafa cogo t'o la sa mais mɔgɔ min ka baara kɛra ye dɔ bɛ yen sa boli b'a bolo a b'a bato janfara bɛ dɔ bolo kɔntɔrɔ bɛ dɔ bolo a bɛ k'a bato a kun t'a kalama k'a fɔ ko ja ko ala kelen de kan ka bato o la n'i bɔra kalama bi i tɛgɛ fila ko ka bɔ a la jɛboli nin kɔ ala ma min k'i ye boli tɛ se k'o k'i ye i bolo fila ko ka bɔ a la i ye jurumu fɛn fɛn kɛ sa nimisa i ka tubi ka taa ala ma n'a ye ala jaabi yafa ye mais ni kɔni taara n'a ye lahara jɔ don o tigilamɔgɔ k'i mabɔ ala ka yafa la o tɛ ala ka yafa sɔrɔ donc nin ye jogo belebeleba ye jurumuba ye min ala kira y'a fɔ a ka sahabaw ye ko akbarul kabair a y'a kɛ nin fɔlɔ ye ni mɔgɔ min taara n'a ye lahara jɔ don kisi t'o tigilamɔgɔ ye o y'a fɔlɔ ye a filanan a ko wa katlu nafsi ka nin bɔ ka nin bɔ ka maa faga ka kɛ maa dɔ sababu ye nin bɔ la k'a sɔrɔ i y'a dabɔ kama de sinon a bɛ se ka kɛ accident fɛnɛ sira dɔw fɛ a bɛ se ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ nin bɔ mais o tɛ dabɔ kama ye o tɛ dabɔ kama ye ala ye a bɛɛ lajɛlen farafasiya mɔgɔ y'a dabɔ kama ka mɔgɔ kɔni faga ko o tigilamɔgɔ k'i pɛrɛn ni jahanama kɔnɔ don maa fa juru bɛ sɛbɛn i kun wa o t'a bannen ala b'a sɛbɛn o tigilamɔgɔ kunna ko kabi an fa adama kana bila diɲɛlaba mɔgɔ laban na ko e y'o bɛɛ lajɛlen faga wallahi parce que fagali yɛrɛ jɔn na n'o ye kabila ni habila ye kabila de y'a balimakɛ habila faga muso nɔfɛ bon o la ni maa o maa ye mɔgɔ faga an bɛ don min na ko bi ko ala bɛ diɲɛ bɛɛ fagali jurumu de ta k'a se e ma k'e ye diɲɛ bɛɛ faga lahara jɔ de o tigilamɔgɔ bɛ se o kun kɔrɔ fagali kɛra an bolo cogo di bi a yɛrɛ t'an bolo da la i bɛ mɔgɔ ye ka mɔgɔ faga bi i b'a fɔ ko baganw ni ka bon dɛ ni ka bon parce que ala yɛrɛ ka ala a y'i kale nin na o de ala ye kanto kuranɛ kɔnɔ min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasad fil ardi ka'annama qatala an-nasa jami'a ni bɛ suratu maida kɔnɔ aya 32 ko ni ale ala y'a ala tigɛ bani israilakaw kan ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kelen faga
walima ye cɛnni kɛ dugukolo sanfɛ ko bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye diɲɛ bɛɛ de faga o la fagali yɔrɔ ma janya la fagali cogoya an bɛ se k'a fɔ ɲɛda damadamani b'a la ka mɔgɔ faga marifa la ka mɔgɔ faga muru la o bɛɛ ye mɔgɔ faga ye mais mɔgɔ faga dɔw bɛ yen o b'an ka sigidaw la o b'an ka kinw kɔnɔna la an b'u jate mɔgɔ faga dɔ ye o ye jumɛn mɔgɔ kɔrɔfɔ o sadi mɔgɔ kɔrɔfɔ ye mɔgɔ faga de parce que ala ko e sigi ko an balimakɛ salen su an bɛ sɔn ka muru ta kama k'an b'a sogo tigɛ tigɛ k'a dun wa tɛ sɔn ma donc mɔgɔ min ka baara kɛra mɔgɔ kɔrɔfɔ ye k'a ye dɔrɔn k'a da la i m'a y'a la foyi foyi mɔgɔ y'a fɔ n y'a mɛn ka tugu tugu a kɔ n'o ye o tigilamɔgɔ fana k'i fɛrɛ mɔgɔ fagalaw mana wuli yɔrɔ min e fana bɛ wuli o kɔ ye parce que e fana ye mɔgɔ fagala de donc jurumuba filanan k'o de ye mɔgɔ faga ye ala ye kanto aya wɛrɛ la mais ustaz mɔgɔ faga ni hukumu kɔnɔna halisa hali maa min fana bɛ kɔnɔ tiɲɛ o bɛ jate maa fagala dɔ ye o nin bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ faga ye parce que aya bɛ tila ka nin bɛɛ wala ko mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛ siran denw wololi la a balo kama mais ala de ye mɔgɔw da ala de bɛ mɔgɔw balo ala ko danfɛn bɛɛ da ye wala ale ma danfɛn foyi da fo a sɔrɔ o balo b'a bolo fiɲɛ sama bila ala de bolo a ka ji min ta bɛ ala de bolo a ka tagamasi a ka hɛrɛ o hɛrɛ bɛ yen a ka mɛn kulo la a bɛɛ bɛ ala de bolo e bɛ de kɔnɔ to i la ka den faga mɔgɔ faga juru b'i sɛbɛn mɔgɔ faga juru b'i sɛbɛn k'i ye diɲɛ bɛɛ faga ustaz o yɔrɔ kelen na ka sɔrɔ dɔw bɛ ka miliyari di u ka se ka den kelen sɔrɔ ka ɲɛnamaya la mais dɔw y'a sɔrɔ f'a b'a faga dɔw y'a sɔrɔ k'u bɛ siran u bɛ siran ko denw mana caya k'i t'a dayirimɛ kɔrɔ o de y'a to ala y'a fɔ kɔrɔlen dɔ wa su ila ko denmisɛnninw bɛ taa ɲininka lahara jɔ don ko bi a ye zani bɛ nin ko tilati jurumu kelen jumɛn de y'a to aw masaw y'aw faga ninnu masaw bɛna taa mun fɔ ala cɛ yɛrɛ n'an kun y'a wolo an bɛna dɛsɛ a balo kɔrɔ wala a furasɔngɔ walima a ka kalansara a ka selimafini o dɛsɛ kama ala an y'a faga subhanallah u bɛ se ka fɔ ale wala u se ala kan bɛ sababu ma den fagalaw k'u hakili to yɔrɔ la alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu alal habibi muhammad al mustafa balima alsilamɛw balima DMS TV jaga suma filɛbaga bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an n'an balimakɛ n'an ka ustazuba de bɛ ɲɔgɔn bolo halisa al ustaz mahamadu sangare an bɛ kuma di a ma halisa a ka tɛmɛ ni walanda tɔ ye inshallah ustaz sira b'i bolo wala ala kan bɛɛ sababu ma an bɛɛ lajɛlen kan an yɔrɔ ma jɛya mɔgɔ faga la kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛnɛmaya mumɛ bɛɛ a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la mais kira ma deli ka mɔgɔ faga ni mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen fagara cogo di o yɛrɛ ko n tɛ fara kira la fo n ka kira yɛrɛ de faga subhanallah donc a bɛ so boli k'i ɲɛsin kira ma ko fo ka kira faga ne sababu ko u bɛ don kira n'a cɛ kira ko a ye sababu to yen k'u k'ale n'a to ɲɔgɔn na o la kira ye flashi ta k'a bɛ cɛ bon ni flashi ye ala y'a yira kira la k'a fɔ ko kumana bɛna e bɛ flashi sama k'e m'a fili o ni ala yɛrɛ de y'a fili parce que ala kira mana dimi o b'a sɔrɔ tɔ tɛ ne ala subahana wa taala donc ala ye flashi bari cɛ la a ye cɛ forote kila ka ɲɛnɛmaya mumɛ bɛɛ a ye mɔgɔ kelen de faga mais a b'a faga kun bɔ mɔgɔ min ko k'a ti falen la n'i y'i sɔrɔ min faga attaque domicile o sa se ka fara i la t'i nɔfɛ tugun i b'i yɛrɛ ɲini dɛ n'i ko ko ye kira ye t'i lamaga a ma nɔgɔ dɛ n'a y'i faga o bɛ n'a fɔ k'i a ma nɔgɔ dɛ donc o la mɔgɔ min ye muru ta k'a b'i faga walima mɔgɔ min ye marifa ta k'a b'i faga i porokotora la n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka min k'a la i b'o k'a la parce que a bɛ fɛ k'i faga de mais en tant que e ma o décision y'a kun i ma muru y'a kun i ma marifa y'a kun ka taa bagama k'a tigɛ mɔgɔ faga ka di e ye ten de o tigilamɔgɔ kɔni bɛ n'a fɔ k'o ye diɲɛ bɛɛ de faga sara foyi t'o tigilamɔgɔ la ni jahanama tɛ n'o filanikafɔya jurumu bɔra jurumu min b'o go kan o de ye nin ye maka faga mɔgɔ faga man ɲi rebelu n'u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ faga jurumu ye min ye o tɛ mɔgɔ faga o sasi nin bɛɛ bɛ taa ɲɛnabɔ lahara jɔ don ne mɔgɔ b'a fɔ a ye mɔgɔ fagalaw to yen a bɛ taa o ma se ka mɔgɔ de ma ne cɛ o cɛ ka mɔgɔ fagara i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ faga i kan k'i da don a la wala ala kan bɛ sababu ma nin y'a filanan hali bi kira bɛ ka jurumu babaw de fɔ parce que a ko ko saba de don a sabanan a ko o ko k'olu waliden anw denmisɛnninw ka bana ko dangadenya o sasi nin yɔrɔ ye a bɛ walawala kosɛbɛ dɛ denmisɛnnin min bɛ kisi masako ta fan fɛ an bɛ don min na ko bi a bɛ compter dɛ a bɛ compter masaw sɛgɛnna kɔnɔ kalo 9 yɛrɛ y'a damana fɛn ye fɔlɔ kɔnɔ kalo 9 bɔlen kɔfɛ a la jiginni don muso bɛ ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ a bɛ bɔ a la wa a tɛ bɔ a la wa a t'a dɔn ka tila ka o tiriki-tiriki ka anw bange o kɔnda la don min na n'anw ma da a tɛ da
nango ko ante sunoko domina sunoko ta yɛrɛ a b'i yɛrɛ je fɛn bɛɛ lajɛlen an ka se ka balo an ma se k'o sara foyi la an balukalen kɔfɛ ka porotimuna dɔw ye walima ka se mɔgɔ dɔw ma ka masaw fili kɔfɛ o la to ala y'a ka kuma fɔ kɔrɔda kɔnɔ a b'a yira masa kɔ a ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana o sa me kuma ninnu fɔ ka tila ko dalili kɔrɔna la a kana kɛ dɔw hakili la ko an yɛrɛ ka kuma dilanninw don mɔgɔ sara n'a jugu dɔ ye ka se ala ma o tigi y'i sen bɔ arijinɛ la a ko ale ala tigɛ ko aw kana maa wɛrɛ foyi bato ni ale ala tɛ ko wa bil walidayni ihsana ko mɛ kan masa fila kan ka ɲumanya k'u ye imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma ko nu masan fila dɔ la kelen kɔrɔla i bolo walima u baluguyara i bolo k'u kɛ mɔgɔkɔrɔba ye fala taqul lahuma uff kan kana fɔ ma ko uff kuma min ka dɔgɔ ni kuma bɛɛ uff kan kana n'o fɔ usazi ni mɔgɔ kɔrɔla kɛ kɔrɔ y'a damana baara de o y'a damana bana fana de mɔgɔ kɔrɔlen tɛ se ka kɛ i b'a fɔ mɔgɔ denmisɛnnin ma u ka kow bɛ caya o kuma donc e de b'a dɔn k'a fɔ o kuma la n kan ka nin kɛ n kan ka nin kɛ n kan ka nin kɛ e ka k'i hakili to o la ala ko cogo di a ko wala tanharhuma k'i kana pɛrɛ i masa fila kunna wa qul lahuma qawlan karima ko wa ko i ka kumaw f'u ye kuma min ye kumabaw ye kana kuma girimaw f'u ye kuma nɔgɔmaw f'u ye kuma sabatilen kuma basigilen kuma min tɛ digi la f'u ye n'u y'i wele ka kuma min sara i la a f'u ye nɔgɔya kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni jamanaya ye waghfir lahuma janaha zulli min rahma ko i ka hinɛ kama jugu ye i ka hinɛ kama jugu ye wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira i k'a fɔ ala ka hinɛ u la k'i n'a fɔ o hinɛ la e fitinin na cogoya min na ni kuranaya de ye kama rabbayani saghira ko ala hinɛ ne masa fila la i n'a fɔ u yɛrɛ hinɛ na cogo min na denmisɛnniya la o hinɛ na o la Firawuna ni Musa ye san caman kɛ ɲɔgɔn na ka ca ni san 40 o sazi san 40 dɔw ko san 41 voilà mais Musa ma s'a la don si wallahi Musa ye ala ɲininka ko mun de bɛ ala ko non k'i tɛ se ko mun na ko sabu ko duwawu den don bangebaga la bato den don k'a to o sira kan Musa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ s'a la n'i yɛrɛ sɛgɛn awɔ o la Musa ka sɔrɔ ala wele ko ala k'a labila ala n'a sɔrɔ o de ye Firawuna ka sababu ye k'a sigilen bɛ o de kan ala Firawuna labila bɔ a kɔ kɔrɔ don mina ala bɔra a kɔ kɔrɔ ni a ye ba jaabi ka ba bugɔ o don tɛmɛnen kɔfɛ n'a taara i kɛ Musa kan Firawuna tora ji la o mais kuma jumɛn a tora ji la masa sɔsɔlen kɔfɛ masa diminen kɔfɛ a tora ji la o la ala y'a fɔ yɔrɔ min na ala kira ka hadisa sallallahu alaihi wasallam a ko n'aw bɛ fɛ ala ka dimi ko a y'aw masaw ladimi wa n'a bɛ fɛ ala ka jɛ aw ma a ye masaw la jɛ ɲini n'a ye masaw jɛ ɲini a b'a la jɛ sɔrɔ mɔgɔ y'a masa fila la kasi mɔgɔ y'a masa fila la dimi wallahi i tɛ foyi sɔrɔ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni tɔɔrɔ tɛ ala yɛrɛ de y'a fɔ ko k'a ko ye ko an ka masaw ladon hali n'a sɔrɔ o ye kafiri ye mais an kana na u labato kafira baara in de la n'a nana sɔrɔ masaw ye bolisɔnnaw de an ka n'u labato bolisɔnna mais n'u ye fɛn o fɛn fɔ an ye k'an k'a kɛ o kan ka baara ye Nabila Ibrahima fa yɛrɛ tun ye boligilanna don Nabila Ibrahima nana ko a ye bolisɔn dabila a ye bolibato dabila mais Nabila Ibrahima yɛrɛ fa de tun bɛ boli dilan ka tila k'a d'a ma k'a ka taa feere fɛnɛ a b'a minɛ ni Ibrahima ye boli minɛ a bɛ yɛlɛ a b'a fɔ cogo di a ko a ye na yiri bɛ n kun yan a tɛ nafa foyi ɲɛ mɔgɔ ye foyi a b'a fɔ ka feerefɛn feere ten e bɛ k'i ka feerefɛn feere n'i y'a gosi sanbaga t'a la o Ibrahima tun bɛ boli cogo min na a bɛ segin n'a ye ten fo fa yɛrɛ y'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ nin tɛ ne ka fɛn feerebaga ye fa y'a to yen mais n'i y'a k'anw ye bi ayi ma an ma dege n'an tɛ se nin na ayi o tɛ masa ye masa de o sa ni waati kurun tɛ n'i ko k'i bɛ nin walawala bi an ka denmisɛnninw bɛ kisi nin na a ka dɔgɔ dɛ wa an ka ɲɛnɛmaya ka gɛlɛya bi fɛn min masaw don i bɔtɔ kana bɔ fiyewu sa fo k'i sara masa fila la u ka duwawu k'i ye o de bɛ kɛ sababu ye i ka diɲɛ ɲɛnɛmaya bɛ nɔgɔya i bolo k'i ka lahara nɔgɔya i bolo mais n'i bɔra masa fila diminen don i kɔrɔ i tɛna taa foyi sɔrɔ i ɲɛ fo n'a bɔra tɔɔrɔ o la ala kan bɛ sababu ma kira ye jogoba saba de fɔ ko ni mɔgɔ ma sara n'a ye lahara jɔ don ko tigilamɔgɔ kɔni k'i sebɔ ala ka arijinɛ la jahanama ye sigiyɔrɔ ye o ye jogoba saba ye inshallah alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala alhabibi muhammad mustafa an balima alsilamɛw balima DMS TV jaga suma filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa an b'aw fo ka waleɲuman ka barika da aw minnu bɛ aw sigiyɔrɔw la aw ka togodaw la bugufiyɛw la fo ka taa se a ka salon kɔnɔnaw ma fo ka taa se a ka mobili kɔnɔna na aw minnu bɛ k'a lajɛ réseau siraw fɛ YouTube sira b'o la Facebook sira b'o la Twitter sira b'o la ka taa se réseau siraw bɛɛ
la jenema o kum konna na hal sana nga karamo ke ba fadilatu Sheikh Mamadou Sangare ga basabal bugu abeka pumana ni ala wajulum kabi wal mawdum kami o de kabaira jurumu ye ala kabaira jurumu dama do munu fo kabi mala se jahannama ma faga bula ma korofo bula fo ka ta se ona nyono chama ma beka wala liko de fo na se bangi bagala bato ma ay bora ko la sama usa Sangare sanga to doni al samita nyefe srabi bula inshallah taala jurumu banuna akbaru kabaira kelen kuma je no ko kawlu zur ko shiri juru shiri Allahu akbar kuni abin fo kawlu zur naam do ba fo shahadatu zur naam shiri juru shiri abebe inshallah donc ko kira bin fo wakati mda ka kun no maleno kawla ki sigi ko ala wa kawlu zur wa shahadatu zur ako maw mane shiri juru shiri maw mane shiri juru shiri ko fo sawo ya kanusa ko ala kira ka kainti ko fo de mu avocat ga bara kata fendo kokoroma do ka ke ba fo ko keriye ka soro te ka galon dama fara nyonga ko ke ba fo chiya Allahu sazi ko we jurume min ka jugu fenale ale ga do korona gono ako fashtani bu rijisa min al awsan washtani bu qabla zur ko aya yoro majanya ko nogoluna ina fo buluko ka kila ga yoro majiya shirjugu shirila shirjugu shire mayne ka bi fantanga ko sitai ka galon tiga ka dala ale ka jigi bana fan sitala tu mi menyana bo na Allah subhanahu wa ta'ala te ko na o marshila yoro fene ala ka hinati wala mugo sadaki to bara sugu fene ga o sai kala o tigira mugo haramiya jahannama ma arjina ba safule ala o tigira mugo sugu haramiya arjina ma ka jahannama ki sigiro insha Allah wa kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kare ka to kishina ma ba wakati kurundu ako ishtanibu saba almubikat ako kayaw yera njoro majiya halakili ba wolofla la halakili ba fen wolofla bi ko ya yoro majiya wala o ko mugo ma fara o fen wolofla kella ibi halaki qalu sawu yukandu wa ma huna rasulullah ko fen wolofla fine jume qala ala kray kanto ashirku billahi ko afla fara laka ina fa mi fa chuga aflana asihir ne korote ah osal korote fene biu abi do ba fo korata ko te do de chendo ala ya fo korona kono korata bi dabali e che korata e che afora korona kono ne mo ko mi ko dabali te che ko korata te che ba tigila mo ko nga ko kula usu birabe falaki ni birabe nasina da korona kono muna al muawizatayn ko akala bi kishin nunu toroma akira la kira la sallallahu alaihi wasallam kira korata la bi bun asam yahudi wala kira korata ko dama do asri ka la pena ka da kolon wala ala yace me sababu nyini usazi ki la kana salama wa bashifo yola kul auzu birabe falaki kala kul auzu birabe nasi kala abi kishi nyeju toroma abi kishi korata fillaw toroma ala te ma kelenta yakoy ala ko do uduni astajibu lakum kwaye wala ko ma jabi lakum donc ne mugo ye ala wele ala bi jabi ma nyejugu fina dama korate quoi wa dama korate arabu yere ka bara yere fama bebe nyeni la o sa na arabu ye bara ke anyela kanye shima ni ma ke mugo joli ibi semina bu boy kono o ye arabu ka tabiya chugoye an ni hafizu ne ru dabali ko nyeksela to ni kambati da avec Layla wala la ga me sawawa korate main wala ala kan do korona kono ako ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru ya'lamuna an-nasa sihr ako Sulaiman ma kafiriya de ako shitana de kafiriya la shitana mi maga mugo la doniya korate la ne korate fillahi yoro shitana ga mugo de parce que shitana yo mugo kala korate la ka korate yini ka don te ke bashi we me ka korate fili mugo ka mugo do jugu ya na usazo de bilage haramu yayi do be o ba ke ka mugo di mugo sa amma ina la fe ala ka mugo nya ala fe mi nya ne ko kibo che ibe bla ala de wala korate fili ku janto fenna o fene be halakil ma fen nuna hali ne bi anga misiri ko no la bi mugo ti nyogo fe ni don kelen no bi alisa toroba do be no halisa ni kelen do bu kono a tutunu bu dai abuda demsonu mun ma fara a nyefa ara nuna a ko elama ma dro usazi wala bi tato fo lahara atofa blabu o be dona misiri kono o be qur'ana kanana wallahi allah o tana kaburu jola allah ay rega yoro misiri do be no torodo yikato demson do ma ko ni mi fara nun ko nda ko shitila misiri ko muson sigiro ko ni war bita fo ko fo war ta ro ka do kana dono toro ani dini bita fo te fo war be ka tu demson no wula ko bogo désormais war ta ro ka ga mi ko ka do akoko ni imi to ituga do
suti ko lahara sadi bita lahara ko ka so ita ko ma basi ne ko na so reti se mo ala Allahu akbar donc ko ta fili ko ya aflane o yi mo halaki ma fe fulane asabana o yi katlu nafsi ina fa yo foto ko na fagali ustaz fagali bayne allati harrama Allah illa bil haqi alay nimi haramiya ko aka na faga e bo faga ko ya sabanan ananna akulu riba o yi nafulu riba nafulu وسوف فنما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا ربا ألا كوكا مؤمن لمن لا كوكا ربا نفلدون riba ya mwe akolo riba riba ya mwe usa kemedia tane bo diko ibasara kementa wasa kemenwa afo bidru kemen o bidru mi fara ga kembe gale usa o de riba Allahu akbar don mo ko fola ko riba direme kelen jurumu ko be nafa mo min jera ara wole bafe sungolo kile ga dere fa ka ba kono riba direme kelen ya mɔgɔ min ye iriba dɛrɛmɛ kelen dun k'i sigi n'a ye ko bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min jɛnna a yɛrɛ woloba fɛ sunkalo tilegan fɛ alikaba kɔnɔ hali ni yɛrɛ kuma fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin man di bon o kɛra dɔw yɛrɛ balo sira ye dɔw yɛrɛ tɛ balo foyi la bi de iriba tɛ o la Ala ka mɛ sababu ma ni mɔgɔ min ka baara kɛra ye k'o tigilamɔgɔ k'i bolo fila ko ka bɔ a la i ma tɛmɛ fɔlɔ an tɛgɛ bɔgɔ ma k'i tulo kɔnɔ k'i sara tubi ka bɔ nin jugu ninnu bɛɛ lajɛlen la misali Ala bɛ yafa i ma mais n'i tora kan ka sa k'a sɔrɔ i ma tubi lahara jɔ de tɛ se k'i kunkolo kɔrɔta dɛ o y'a naaninan ye a duruna wa akulu malil yatim yatimɛden ka wari nafolo dunni o sabu fana jugu dɛ yatimɛden ye mɔgɔ jumɛn mɔgɔ min fa fatura ka sɔrɔ a ma balikuya e min kan ka ko fa jigiya yɔrɔ ye walima e min kan ka ko ka kotigi o fa taara ka min to a ko ne ka don dunbaga ye yarɔ ye ko i b'a dɔn yatimɛdenya filɛ nin ye dɔw m'a faamu fɛnɛ dɔw bolo n'i bɛ san 40 i bɛ yatimɛdenya ayi yatimɛdenya fɛnɛ saritiw de b'a la dɔw bolo n bɛ san 25 walima san 40 na san fa n bɛ yatimɛdenya dɔw bolo de dɔrɔn ka sɔrɔ yatimɛdenya bɛ ka daminɛ san dɔ de la ka taa bila dɔ la dɔrɔn ni balikuyara dɔ bɔra yatimɛdenya yatimɛdenya n'i yɛrɛ daba babu de ko an bɛna usazu wele don an ka walawalali kɛ yatimɛ fɛnɛ kan parce que caman mi yɛrɛ wele yatimɛ ka sɔrɔ i barama musigi temi fula kan yatimɛ i bɛ san 20 bɔ i bɛ sunguru tigɛ i bɛ ka o sa jɛ yɛrɛ b'a ko ni caman o de don a bɛ ɲa donc yatimɛdiya i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na wagati dɔ de bɛ ka taa se wagati dɔ ma n'i tɛmɛn'o kan sayi bɔra yatimɛya hukumu mais tubabu yɛrɛ ka sariya la kɛ mɔgɔ bɛ kɛ minɛ ni denmisɛnnin k'a daminɛ san fɔlɔ ka taa bila san 18 na ne 18 ans dɔrɔn bɔlen denmisɛnninya de kɔnɔ carte d'identité bɛ wajibiya i kan i bɛ don kaso la i bɛ fɛn yatimɛdiya fɛnɛ sariti bɛ ten de fɛnɛ bɛ yen an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina rabi n'o tɛ n'a fɔra ko yatimɛdiya ko sariti t'a la an faw bɛ olu fɛnɛ faw bɛ olu fɛnɛ faw bɛna fɔ k'u bɛ u yɛrɛ kɛ yatimɛ a ko bɛ gɛlɛya dɛ sallallahu rasul donc Ala ye ka to kɔrɔnɛ kɔnɔ a ko wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda a ko k'a kana gɛrɛ yatimɛden ka nafolo la a kana se yatimɛden ka nafolo ma fo n'a bɔra ɲumanya sira kan wallahi ɲuman k'a don bagan na k'a lamɔ ka bila a ɲɛ n'a kɔrɔbayara k'a d'a ma walima k'a ka wari mara a ɲɛ n'a kɔrɔbayara a sera wari yɛrɛ dɔɔni ma tuma min k'a d'a ma ustaz ko Ala ko k'u k'a kɛ ten de mais bi taa sɔrɔ an bɛ don min na ko bi dɔw bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun i b'a fɔ fu yɛrɛ t'a la Ala m'o fɔ dɛ ko Nabila ye Musa ni Keduru ka yala la Musa ko Keduru ko Musa ma an ka kogobolo nin jɔ Musa ko Keduru ma waati min na Keduru ko ka kogobolo Musa ko k'an donna dugu kɔnɔ dugulamɔgɔ ma ji d'a ma dumuni e ko k'an ka kogo jɔ ko Keduru ko Amadu ko yatimɛdenw ka nafolo de bɛ nin ne kɔnɔ n'an m'a jɔ faama jugu ni jamanaden jugu bɛna nafolo nin labɔ k'an ka jɔ yanni ka se kɔrɔbayali ma Allahu mais o sɛ kuma ba de bɛ ɲɔrɔ la Ala ka kira kuturu sallallahu alaihi wasallam Nabila Musa o ka taa bɔgɔ nɔɔni k'a fɔ k'a bɛ kogo jɔ yatimɛden ka sanu da la ko walasa mɔgɔ kana so ma o ye hikima ba de o ɲɛsira kira ba yɛrɛ ma an mun tɛ kira ye an n'an ka jurumu bɛ yalala su ni tile an t'o wari fɛnɛ makara k'a bila denw ye fo Ala ko hatta yabluga ashudda ko fo u ka balikuya i ka kuma in nalen na yɔrɔ la kuranɛ an yɛrɛ ka ko fo u ka balikuya o kɔrɔ bɛ fɔ n'u balikuyara sisan u bɔra yatimɛya hukumu kɔnɔ donc u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u kan ka dilan cogoya min na o sababu b'a dilan ten nin ye fɛn halakima fɛn 7 durunɛ a 8nan a ko watawali yoma zahaf silamɛw ni kafiru bɔra don min na k'aw bɛ taa kɛlɛba kɛ kɛlɛ ɲagaminen e bolila ka boli k'i dogo ka siran ka t'i da i muso kɛrɛfɛ usazi a ma nɔgɔ dɛ o don kɔni n'o kɛra fo ni Ala kira ye Ala yafa deli e ye sa sinon e sen bɔra a la
ala kana boli cɛw tɛ boli dɛ cɛ tɛ boli cɛ tɛ siran dɔn cɛ tɛ siran cɛw bɛ saya kɔnɔ Allahu o tɛ taa o saye ni kɛlɛbaw kɛra silamɛya hukumu kɔnɔna la gazatul badru gazatul uhudu Allahu akbar Allah kandaku ninnu ye kira bɔlen Maka kana Madina san 2nan kɔnɔ kɛlɛba minnu kɛra a dɔw la ko kɛlɛ tiɲɛna kira n'a ka sahaba bolo kira dogo ka bɔ sahabaw cɛla ka taa jogo 2 di Ala ma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu ko fo ka ka abaya binga ba kola Allahu akbar ala ko nyiga surnal minɛ k'i bɛ fɛ ka mun kɛ alhamdulillah Allahu akbar donc usaye kɛlɛ ɲagaminen silamɛw ni kafiru ni ɲɔgɔn cɛ o doni kama wallahi fɛn min bɛ kafiru bolo a tɛ silamɛw bolo hali ala ma taa dumuni dunta ɲuman a tɛ silamɛw bolo kɛlɛkɛminɛn t'u bolo min ka kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ ka ye o don fo n'a bɔra muru la bere bolo aw bɛ se ka kɛlɛminɛntigiw kɛlɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ i yɛrɛ y'a da se baduru ma n ko ala kɛra i ka dɔn baduru don ko ala ni kafiru sera silamɛw la bi ala i tɛ bato bilen bato dugukolo kan bilen ayi ko ala y'o kelen mɛn dɛ ala y'o mɛn ala y'o jaabi ka mɛlɛkɛw d'a ma o don ala ye mɛlɛkɛw bila ranfort la minnu ye kɛlɛ kɛ silamɛw ye kɔni o la kɛlɛ ɲagaminen cɛ min bɛ boli kɛlɛ kɔnɔ o se bi kɛlɛ tɛ o kɛlɛ tɛ anw ta bɛ se ka kɛ mun ye bi dɔw ko ko diinɛ cɛyara karamɔgɔ dɔ b'a fɔ tan karamɔgɔ dɔ wɛrɛ b'a fɔ tan anw yɛrɛ ta dɔ bila an bɛ min kɛ o i fana ka jɔ dɛ o fana ye cɛya dɔ de o diinɛ ma ɲagami e de y'a ɲagami yɛrɛ bolo sinon karamɔgɔ foyi ma diinɛ foyi ɲagami ka d'i ma jan dogo do wariku b'a la ka kɛ tan nin b'a la ka kɛ tan o bɛɛ la e bɛ k'i balo sira ɲini ka taga n'o ye e y'o ɲini k'o dɔn mun na tɛ diinɛ fana ɲɛɲini k'o dɔn o tuma la i ka jɔ i jɔyɔrɔ la kɛlɛ wagati ko o fana de kɛ mɛ mɔgɔ min bolila kaban o tigilamɔgɔ fana farala ninnu fɛnw kan a wolobɛla usazi o de kasawali muhsanati alaga filatil mu'mina mumini muso a ma mi a ma bɔn e ka se ka nkalon ta ka da la k'a ye jɛnɛya kɛ i n'a fɔ nkalon dara an ba Aisha la cogo min na ala ye kuranɛ haya jigin k'an ba Aisha lajɛya ala ka diɲɛ bɛɛ ka bɔ ni silamɛ muso bɛɛ lajɛlen ma donc o ɲɛsira mɔgɔ o mɔgɔ ma mɔgɔ fɛ o sazi fo i ka tobi dɛ sinon n'i fana sera ni nin ko kelen lahara jɔ don e tigilamɔgɔ sen bɔra la ka se k'a fɔ ten ko karisa karisa wa n'o jɛnɛyakɛla yɛrɛ de don walima sunkuruba yɛrɛ don i m'a y'a la foyi foyi ka se k'a ye a man di i ye ten dɔrɔn k'a da la o ye jurumuba ye dɛ o ye tigilamɔgɔ e ye ɲumanya fɛn fɛn kɛ ala ko la sa o bɛ ta ka d'o ma i ye juguma fɛn fɛn kɛ sa o ye juguma fɛn fɛn kɛ ala ko la o bɛ ta k'o d'e ma i ka nin kuma in kama o la ala k'an bɛn sago ma ni ye fɛn 7 min ni i sara n'a kelen ala y'o tigilamɔgɔ haramiya arijinɛ ma inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kaseeran allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim o kum kɔnɔna na anan balimakɛ an'an ka usazuba fadilatu Sheikh Mamadu Sangare ka bɔ Sabalibugu an bɛ ala deli ala ka barika don a n'a si la o kum kɔnɔna na an ka waati sera Usazu Sangare waati sera ko sababu kɛ telela baaraw ye waati la baaraw de i n'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na an ye sanga min ŋaniya o sera an bɛ kameramani sɛgɛmali ɲini an balimamuso David Sako ala ka barika don a n'a si la o kum kɔnɔna Usazu Sangare kuma kuncɛ kuma ni duwawu don kan n'i ka nimero kɛrɛnkɛrɛnnen maaw bɛ se k'i lasɔrɔ min na nin émission kɔfɛ ani fɛnɛ kɔfɛ maaw bɛ se k'i wele denkunu wajulu kɔɲɔ wajulu fo ka taa se hɛrɛ tana wajulu n'o ye saya ye an bɛ ala deli ala ka n'o cɛ janya bato bɛɛ lajɛlen ta ka pɛrɛn k'u ye yɔrɔ kelen pe ko ne diinɛ jannatul firdaus an bɛ ala deli ala k'o don an garisɛgɛ la an ala kiraba Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam an ka jɛ an ka alijinɛ baro dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔ ka di ne alijinɛ kɔnɔ don yɛrɛ o ka di ne alijinɛ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o ye an daba Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ yeli sangani maaw ka ala ye cogoyaw tɛ kelen dɔw bɛ ala ye tile o tile dɔw b'a ye ɛri o ɛri dɔw b'a ye seconde o seconde dɔw b'a ye san o san dɔw b'a ye san 10 non subhanallah an bɛ ala deli ala k'an ɲɛ da ala ka ɲɛ da ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam ustaz kuma kuncɛ kuma ani duwawu don kan walanda ɲana faamuyara an bɛ ala deli ala ka mɛn tulo ni a baara cogo ɲuman nɔgɔya an ni alisilamɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kuma kuncɛ kuma ani ka téléphone numéro alhamdulillah an bɛ ala fo ustaz o kɔfɛ ka aw yɛrɛ fo n'i y'a ye bi an b'an ka nɛgɛjuru sira di aw de y'an wele ka se yan o la an bɛ dugawu kɛ aw ye sija ni kɛnɛ la mɔgɔ min bɛ ala bolo ala k'o d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala kana aw dɛsɛ ala kana aw siri ala ka dafɛn na ala kana ka fantanw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan ala kana kɛ jugu sago ye ala ko k'a la bonya kama sɔli la dɔrɔn so dagura min laban min bɛ yen o de y'an bɛɛ lajɛlen ka tubi ka segin ala ma o se ala ma ban mɔgɔ si la mɔgɔ min ni tubira ka taa ala ma o tigilamɔgɔ ka di ala ye tubi ɲuman yɛrɛ yɛrɛ la i ka segin ala ma sunɛ ala m'an da foyi la fo n'a bɔra ala bato la
lahara nan sere en ka soro bato ke wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Donc am se ka se lahara jolo ka fogo bato mi fora kanga na ke o tanga minona o ko be gelare wala belaje le ngala bato saboda nangu ya angana joro balo la ala de yanda ale de ba balo mo shi tisaka mo shi balo sanye fiento balo be ala bolo farafin ngona walma baji jugoro tumu be fara jugoro balo be ala bolo klolen fiento balo be ala bolo bobo balo be ala bolo dan fen bela jeni balo be ala bolo ala hagli ba bela ala ka no yam be dematigu be sram balo ni nya kosbe ya rabbi ala ka dematigi kelenglen be ga na ame bokata demya nyini dairi me baram ngala ka no ala kan kira bo jamana ni gere toro ustaz ala ka do bele wala ga daga julu sira ore 83 33 69 60 83 33 69 60 orange de wa maltel orange de yawo wala ni mo yo fe aga chala ina me nyongo soro ane mo fe nete mana ga oro fe ne fe ano tigla mo fe ne saka nyongo soro yana ga bo kuma la me do ga chokoro baye sega mbale ina bali nori alhaji mamadou dumia ala ka ana fana barga ala ka garse nyuma dana ma ala ku ka la bu ya kama sallallahu alaihi wasallam ko amatigi be kuma la inshallah taala alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala al habibi muhammad al mustafa balma al balma DMS-TV si norma ban lajel ke juglu che ani muso demse ani mabakro jen fantan nani bela jene be continent bela jene fe ambe ala deli ala ka sigida wara irana am balma ka nanga ustaz ba fadilatu sheikh mamadou sangare ka bo sabal bugu ko fe ambe sabal bugu ko bela jene fo atola kuma galama ko mami bolo wa balma ka na dinge al ustaz abdul aziz mamadou dumbia malik kishki dinge ambe ala deli ala ka barka do ani chokoroba nyman shila ala ka ani chokoroba nyman kenaya ala ka to dawa ke to nyma ala ko diani chokoroba nyman ma amunu dewnya namba ko ala ka barka do an reshila doni na fama be ala bolo ala ko dama ala kra ka surun allah alqiyama jadu sallallahu alaihi wasallam ala ko jaba gulugulum la ala allah subhanahu wa ta'ala bulugul tillah harakle ame ala dil alqiyama jodu ala kanyola ala ko ala ko so salli ala al mustafa haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين